Tevanwar Flebaw anga folini tannibe awi hakaw bismillah ka don kibaru keneka ka ben December kalo kle mugama samba fla santa ani wolon fla don kibaru kuna fonu lu fleni bakrubaw kele do nana ke sanfɛ kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ kɛra u dagayɔrɔ min bɛ n'o ye campus de Badla Bugu a la k'a fɔ maa 2 olu sara maa 10 olu jogina République démocratique du Congo ulu fana fɛ kɛlɛ nana tɛmɛ siya 2 ni ɲɔgɔn cɛ mun kɔni gɛlɛya bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ u ka kɔrɔfɛla la maa 2 sara ulu la wa maa caman ulu jogina Arabi Saoudite jamana kono ulu nana sirada u ka sanfɛ mugu jugu do min bi wele ko misil n'u ka bamanciw de ta do ko a kɛra kunu a kɛra u ka dugu min sanfɛ o ye Riyad Tevanwar Flebaw ambawla dunya k'a fɔ an ka sanfɛ kalanso min bɛ o sanfɛ kalanden mun bɛ ulu karila ɲɔgɔn na kunungo fɛn min ye Badla Bugu k'olu sanfɛ o de ye senfɛ maa 2 olu sara wa maa 10 boyango ko olu kɛra maa jogitaw ye kunu wulada fɛ Mali lɔkɔlidenw olu de nana kari ɲɔgɔn na lɔkɔlidenw ka soba kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ mun bilalen don ni lɔkɔlidenw bɛ si Badla Bugu kulu sanfɛ maa 2 olu de nana bɔnɛ u ni la maa 10 ɲɔgɔn na olu jogina marifa caman tɛgɛ kɛra o la maa minnu jogina maa dɔ b'a la o tɔgɔ ko Alimami Kamara ale sɔbɔkɔrɔ jogina o kɔfɛ a ma se ka bɔ a la dɛ lɛrɛ damadɔni tɛmɛnen kɔfɛ lakana tigilamaw olu minnu taara i b'a ye k'a fɔ olu y'a ye lɔkɔliso in an bɛ don min na i n'a fɔ sisan nɔ a sɔbɔkɔrɔ tiɲɛna Mali kalanko n'an m'an farati an bɛ don min na i n'a fɔ sisan nɔ a kɛlen don vagabond ani binganikɛlaw jabala de bi n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya mun bɛ sanfɛ kalanso kɔnɔ n'o ye université ye a ko kɛlen don tiɲɛ de koyi nin ko yɛrɛ kɛlen don ka maaw dabaliba hali an ka ɲɛmaaw a tɛmɛna olu dɔnyɔrɔ kan bibi na lɔkɔlidenw n'o ye sanfɛ kalanso maaw ye i b'a ye k'a fɔ olu de bɛ mankan kɛ u ka mankanw kɔnɔna la marifaw u b'olu bɔ ɲɔgɔn kama bi ɲininkali mun n'an b'o tɛnkun an yɛrɛ la o tɛ dɔwɛrɛ ye yalima i b'a ye k'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw olu kan ka to yen wa kalanso yɛrɛ kɔnɔna la an bɛ don min na i n'a fɔ sisan Mali denmisɛnninw ka sini ɲɛsigi n'o ye kalan ye o bɛna kɛ cogo di kunnafoniw nasira fɛ hali bi an b'a yiraw la k'a fɔ Radio Salam a ye san 6 de sɔrɔ o hukumu kɔnɔna na Radio Salam ɲɛmaaw y'u fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛnajɛw olu boloda n'o ye san 6 ɲɛnajɛw ka olu boloda olu la i k'a dɔn k'a fɔ u bɛna wajulu belebele u bɛn'o sigi Radio Salam yɛrɛ kɛrɛfɛ duranci terrain min bɛ a bɛ kɛ yen nɔ fo ka taa se ɲɔgɔn danw i k'a dɔn k'a fɔ kalanyɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ o de baaraw ye mun kɔni bɛna kɛ Radio Salam ɲɛmaaya so o fɛ i k'a dɔn k'a fɔ baaraw bɛna kuncɛ ni duranci belebele min kɔni bɛna kɛ ɲamana akaw fɛ o kama Radio Salam lamɛnbaw i k'a dɔn k'a fɔ a kunnafoni dilaw ina ani i k'a dɔn k'a fɔ direction olu bɛɛ lajɛlen bɛ aw wele nin tile 4 boyango in kɔnɔna na aw ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan aw ka se ka Radio Salam a ka san 6 ɲɛnajɛw aw ka se ka u ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa Congo jamana kɔnɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Congokaw fɛ siya 2 de bɛ mun kɔni kɛlɛba bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ olu ka kɛlɛ senfɛ ala k'a fɔ maa 2 sara wa maa caman olu kɛra maa jogitaw ye kosɛbɛ République démocratique du Congo siya 2 olu de nana ɲɔgɔn sɔrɔ maa 2 olu bɔnɛra u ni la sɔrasi kelen b'o la a kɛra mara mun na an kama ko Ituri n'o bɛ tali kɛ République démocratique du Congo baniyan fan fɛ sɔrasi kelen ani muso kelen olu de nana bɔnɛ u ni la karidenw su ka dugujɛ tɛnɛndon na bingani wale mun n'o nana kɛ Hema ani Lendu maaw cɛ ni nin ye siya 2 ye Ituri mara la kuma mun nana fɔ maa min bɛ kuma lakana tigilamaw tɔgɔ la o kɔni y'a yira k'a fɔ sɔrasi kelen n'i y'a ta k'a lajɛ ale bɔnɛra a ni la i b'a ye k'a fɔ a ka du yɛrɛ kɔnɔ denmisɛnninw dɔ fɛ n'o ye Lendukaw ye o la n'i y'a jateminɛ a yira k'a fɔ mun ye Lendu ninnu ye olu y'a yira k'a fɔ ko sɔrasi ni Ema de bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ tɛnɛndon muso dɔ u y'o da k'o kantigɛ o kɛra i b'a ye k'a fɔ maa minnu fɛ an ko olu ma ko Lendu wagati min na u nana bingani wale
wale ta ka nin dugu sɛgɛrɛ n'o ye Shinga ye o la a yira k'a fɔ maa 2 wɛrɛ fana olu sɛbɛkɔrɔ jogina so 80 ɲɔgɔnna n'olu ye bugusow ye u y'olu bɛɛ lajɛlen jeni kɛlɛ mun i b'a ye k'a fɔ n'o bɛ senna a yira k'a fɔ kɛlɛ in a daminɛra bi la ko tɛ wa ko caman de nana ni a ye kɛlɛ mun n'o bɛ ka kɛ lɛndu ni hemaw ni ɲɔgɔn cɛ kabiri san 2000 san 2 ka n'a bila san 2000 san 3 la a kɛra sababu ye maa 60 k'olu de bɔnna u ni la. Cameroon kaw fɛ an bɛ taa Cameroon u y'a yira k'a fɔ Cameroon olu ka bamaciw mun bɛ n'u bɛ kɛlɛ ta ka ɲɛsin maaw ma olu ka kɛlɛ don o senfɛ fɛn min ye Cameroon u ka mara dɔ la i k'a dɔn k'a fɔ a sababu kɛra maa 4 olu nana a sa a la. Cameroun no gendarme nani ɲɔgɔnna olu de nana bɔnɛ u ni la tɛnɛndo su ka dugujɛ tarata don na yɔrɔ mun bɛ ni an kama ko Kɛnbɔk n'o ye yɔrɔ ye n'ale bɛ Manuya fɛ Manuya ale bɛ jamana woroduguyanfan ka taa tilebiyanfan fɛ u ka gouvernement maaw nana a sɛbɛnciya k'a fɔ tiɲɛ don u ka gendarme dɔ bɔnɛra u ni la n'o b'a kɛ maa 15 ye sɔrɔsi minnu n'olu bɔnɛra u ni la maaw fɛ minnu bɛ fɛ jamana ka tila Yaoundé n'o ye Cameroun faba ye a ɲɛmaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ maa 4 mun n'olu bɔnɛra u ni la n'o ye gendarme ye a kɛra maaw fɛ minnu bɛ fɛ jamana ka tila kɛrɛnkɛrɛn la u y'a yira k'a fɔ ninnu ye banbanciw de ye jɛkulu mun bɛ yen ni an kuma ska kufu ale ye sɔrɔsiw ka jɛkulu dɔ ye wa olu de sanga ni wagati olu de bɛ i b'a ye k'a fɔ bingani wale ta ka maaw sɛgɛrɛ sɔrɔsi minnu don olu ye minnu bɛ fɛ jamana ka tila fagali mun taara ka gendarme sɛgɛrɛ ani tɛgɛ kɛra Cameroun gendarme caman ni maa ninnu fɛ Cameroun lakana tigilamaw a ma ɲɛ mun kɔ olu fana nana i b'a ye k'a fɔ ni maa ninnu kama u ye maa caman faw la ka dankari kɛ i b'a ye k'a fɔ ni maa ninnu fana la u ye tɛgɛ kɛ dɔw fana la minnu bɛ nin yɔrɔ ninnu na n'u bɛ ka bingani walew kɛ o la sɔrɔsiw ka wulikajɔ mun n'u y'o sigi sen kan a kɛra sababu ye i b'a ye k'a fɔ ni maa ninnu dogoyɔrɔ u bɔra a yɔrɔ caman kalama wa sɔrɔsiw kɛlen don k'u bali u kana se ka se nin yɔrɔ ninnu na cogo min na wa o fana bɔlen kɔfɛ nin banbanci ninnu tun kɛlen don ka maa minnu minɛ sɔrɔsiw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka caman bila sabula sɔrɔsiw taara olu sɔrɔ yɔrɔ la kuma mun nana fɔ lafasa tigilamaw fɛ olu kɔni y'a yira k'a fɔ nin yɔrɔ mun filɛ nin n'o bɛ yɔrɔ la yɔrɔ mun n'olu bɛ gɛlɛya fɛ Cameroun mara la minnu bɛ fɛ jamana ka tila a yira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan nɔ u kɛlen don ka mun ye Cameroun u ka yɔrɔ mun bɛ ni o bɛ tali kɛ i b'a ye k'a fɔ u ka jibɔ yɔrɔ dɔ la ka tɛgɛ kɛ o yɔrɔ ninnu na Cameroun sɔrɔsiw u n'u bɛ ɲɔgɔn na wa an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ Cameroun sɔrɔsiw bɛ fɛ ka dankari kɛ u bɛɛ lajɛlen na. Arabie Saoudite kɛrɛnkɛrɛnna i y'a da olu sanfɛla la u nana fɛn min ye u ka bamaci mun bɛ olu ka missile dɔ kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ Arabie Saoudite u ye i k'a dɔn k'a fɔ ni missile min filɛ nin ye u y'a intercepté fɛn min ye i y'a da dugu kɔnɔna yɛrɛ sanfɛla la. Saudiya jamana u y'a yira tarata don ka bɛn décembre kalo tile 19 ma k'u ye missile balistique dɔ lajɔ bamancitɔn minnu bɛ n'o bɛ Yemen ni an kama Hutu olu de y'a sɛbɛnciya k'a fɔ ni mugujugu mun filila olu de y'a fili wa u tun bɛ fɛ mun ye masakɛ n'o ye i b'a ye k'a fɔ Saudiyaw ka masakɛ ye ale ka so u tun bɛ ka k'o de yɔrɔ ɲini o bɛ Yamana mara la o la n'i y'a jateminɛ Roi Salman u tun bɛ fɛ ka dankari kɛ ale de la o la n'i y'a lajɛ mugujugu ci mankanba nana mɛn a kɛra ka bɛn nɛgɛ kanɲɛ 10 o tɛmɛnen ni sanga 50 ye an ka lɛrɛ la yan sani i b'a ye k'a fɔ mun ye nin ko in a ka sɛbɛnciya maaw tun bɛ ka k'u yɛrɛ ɲininka mun de don o dun y'a sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ mun ye Saudiyaw ye olu kan ka musaka mun don ka jamana ko dafɛ san 2018 u y'o kuma fɔ wa an bɛ don min na i n'a fɔ bi ni missile balistique ni tɛgɛ kɛra la Riyadi fɛ n'o ye Saudiyaw ye olu mun bɛ i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ la bi Yemen jamana kɔnɔ k'u tɛgɛ di arabu tɔw ma u bɛ se ka dankari kɛ ni bamancitɔ na n'o ye Hutu ye ni o ni Yemen kelen don ka dancɛ bɔ o la n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ nin ye missile filanan de fililen ni bamanciw fɛ ka taga
Arabi Saudite jamana kono kalo fila yɛrɛ kɔnɔna la fɔlɔ u y'o ci nga i b'a ye k'a fɔ o ma se ka jigin dugu kɔnɔ sabula u y'o kunbɛn sira la o kɛra ka bɛn novembre kalo tile 4 de ma u tun bɛ fɛ k'o jigin Riyad n'o ye Saudiyaw ka faba ye olu ka pankurun jigin kɛnɛba mun tun bɛ yen wa kabiri o kɛra ni jɛkulu maa ninnu u ye dɔ fara i b'a ye k'a fɔ u ka lakanaw n'u ka fɛnw bɛɛ lajɛlen kan ani u bɛ se ka dankari kɛ ni bamaciw na cogo min na Yemen mara la Yemen dun bi kɔngɔ u bɛ sɔn ka na u ka jamana kɔnɔ dɛ ni Yemen kɛlɛ ta k'a lajɛ sɔrɔsi minnu bɛ n'olu bɛ gouvernement fan fɛ n'olu dɛmɛnen don diɲɛmaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnla Arabi Saudite olu ni Houthis de bɛ ɲɔgɔn na olu dun kɛlen don ka tɛgɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ u ka faba la n'o ye Sana ye kabiri san 2014 kɛrɛnkɛrɛnla septembre kalo ani u ka yɔrɔba caman bɛ yen n'o y'u ka région u kɛlen don ka tɛgɛ kɛ o bɛɛ lajɛlen na kɛlɛ in daminɛ ni sisan cɛ maa 8,750 olu de bɔnna u ni la o maaw la a caman ye minnu tɛ marifatigiw na an ko ma ko civil o kɛlen don ka kɛ sababu ye ka na ni gɛlɛyaba ye i b'a ye k'a fɔ diɲɛ kɔnɔ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan maa 2,000 ɲɔgɔnna olu de nana bɔnɛ u ni la k'a sababu kɛ kunfilanintu ye. Sirabakan kasara do nana kɛ o senfɛ fɛn min ye maa mun bɛ ni olu bɛ wele ko touriste minnu kɔni bɛ yaala dugu ni dugu ka taa yɔrɔw lajɛ olu maa 12 bonyango olu nana sa olu la yira k'a fɔ l'Amérique kelen bɛ maaw la minnu kɔni sara i k'a dɔn k'a fɔ waati min sirabakan sara ni kɔni nana kɛ. Minnu bɛ t'u ɲɛ da i b'a ye k'a fɔ jamanaw kan n'u bɛ yaala diɲɛ kɔnɔ u ka bolimafɛn dɔ ye kasara sɔrɔ maa 31 de tun bɛ a kɔnɔ 12 olu kɔni bɔnna u ni la kunun tarata don wa n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ o maaw la denmisɛnninw tun b'a la maa 18 olu joginna maa minnu bɔnna u ni la l'Américains b'a la Suédois b'a la Brésilikaw fana b'a la kuma mun nana fɔ ɲɛmaw fɛ nka u m'u da don a la l'Américain jamana hakɛ mun sara walima Suède jamana den hakɛ mun sara walima Brésil jamana den hakɛ mun sara nka u kɔni y'a yira k'a fɔ 190 ɲɔgɔnna olu ye maaw ye minnu bɔnna u ni la a bɛɛ lajɛlen l'Américains ye l'Américain ka kelen bɛ yen ani i b'a ye k'a fɔ Mexique olu ka jamanaden dɔ bɛ yen minnu tun bɛ ka sira yira olu la olu bɔnna u ni la ni kasara in senfɛ o la maa 10 ɲɔgɔnna i b'a ye k'a fɔ minnu bɔnna u ni la nin ko in na olu ye jamana kɔnɔden mun ye o ma sɔrɔ ka dɔn fɔlɔ maa minnu joginna a yira k'a fɔ l'Américain 8 b'o la Brésil jamanaden 3 Suède jamanaden 2 olu ye maaw ye minnu joginna ni kasara in a kɛra sɔgɔmada joona de fɛ yɔrɔ mun bɛ yen ni an kɔma El Mahawluyal ni ale ye yɔrɔ ye ani Cancun ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 350 ɲɔgɔnna ani Belgique de bɛ dancɛ bɔ ɲɔgɔnna nin yɔrɔ in na maaw kɔni bɛ kulun ta ka taa yaala la nin yɔrɔ ninnu na ye minnu yɛrɛ n'olu ka kulun n'o ye kasara sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ o y'a sɔrɔ u tun bɛ i b'a ye k'a fɔ yaala dɔ de la u tun bɛ ka kɛ i b'a ye k'a fɔ compagnie royale Caribbean maaw ka bolimafɛn de la wa u nana i b'a ye k'a fɔ mun ye autocar ta o yɔrɔ de la ka taga u ka yɔrɔ dɔ bɛ yen n'o bɛ tali kɛ Châteaubonne fanfɛlaw la k'u bɛ taa u ɲɛ da o kan kasara in kɔni sɔrɔla cogo min na o ma sɔrɔ ka dɔn fɔlɔ. Arsenal ani City olu qualifiera fɛn min ye u ka dulanci hukumu kɔnɔna na n'o ye anglais fɛ u ka dulanci kɔnɔna na ka taa demi finale la. Manchester City olu mun bɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛfɛ ni maaw dɛsɛlen don k'u bugɔ anglais olu ka dulanci n'o y'u ka championnat ye n'an kɔma Premier League sanfɛ u nana sebaya sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ Leicester kan ngɔ in na wa sabula dulanci o banna 1-1 nka u taalen ngɔ in na u ye Leicester dasi 4-3 ɲɔgɔnna o b'a yira k'a fɔ demi-finale la olu bɛna taa a kɛnɛ kan n'o bɛ tali kɛ nin jɔnjɔn in o kɛnɛ kan wa u ni Arsenal la i b'a ye k'a fɔ u taara olu sɔrɔ yen nɔ Arsenal olu ye West Ham dasi 1-0 a dulanci ninnu bɛɛ kɛra kunun tarata don City n'i y'a ta k'a lajɛ olu de fɔlɔla ka cɛlu fɔlɔ don fo ka taa fɔ ko dulanci tun bɛ ɲini ka na ban dɔrɔn mun ye i b'a ye k'a fɔ Bernardo Silva ale ka cɛlu mun n'a y'a don a nana. Revenons filɛbaw foli ni tanni an b'a ɲɛsin aw ma n b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin de kɛra aw garisɛgɛ ka bɛn décembre kalo tile 20 ma san 2017 an ka foli ni tanni bɛ aw y'aw mun bɛ k'an filɛ Mali kɔrɔn fɛ ka kan bɛ da aw ye waati wɛrɛ ni Ala sɔnna aw kan bɛn.